Foli be se an lagɛba bɛɛ lajɛlen ma mulu bɛ k'an lagɛ Mali kɔnɔ fo ka se Mali kɔ kana ma k'aw ladɔnniya ko nin y'aw donni aw ka jɛmukan kɔnɔ n'an b'a fɔ ma dɔgɔkun kibaru ale bɛ lase aw ma samedi o samedi ka taa 9h la ka taa bila 10h la aw balimakɛ Bubakar Kɔlɔn Samakɛ fɛ dɔgɔkun kibaru ye jɛmukan min ka wele bɛ se Mamulu ka baara ye kunnafoni ɲinini kunnafoni sɛgɛsɛgɛli fo ka taa se kunnafoni cɛrili ma u bɛ na samedi o samedi an b'an da don dɔgɔkun kɔnɔ kibaru ba mulu kɛra u b'u hakilina di u bɛ walawalali kɛ an lagɛbaw an'an lamɛnbaaw ye walasa u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la bi dɔgɔkun kibaru la an ka wele sera ma min ma ale b'an bolo kuma caman an ka plateau sanfɛ kunnafoni di taabolo la ale ye kunnafoni dila fana ye ale tɔgɔ Gabriel Kenu an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn an ka wele jaabi la. Voilà ka foli lase e yɛrɛ ma Samake fo ka taa se jani filɛlikɛlaw n'a lamɛnnikɛ jɛkulu ma a kɛla bɛɛ lajɛlen ma. Bi dɔgɔkun kibaru la kunnafoni ba mulu b'an bolo hakilina falen mulu b'an bolo o ye ani semaine kɔnɔ an y'a jateminɛ ka fɔ célébration n'o ye fête ye n'o ye dusuma nisɔndiya ye ka ɲɛsin a bɛ san kelen bɔ sisan an ka armée an ka fama ale kɔni sera Kidali fo ka sigili boloda Kidali donc ni semaine kɔnɔ le 14 plus précisément an y'a ye mɔgɔw y'u ka nisɔndiya ani ORTM yɛrɛ la n'o y'an ka jamana ka teleso ye n'o ye an ka jamana ka teleso ye reportage n'o ye lagali fɛn caman dira mɔgɔw ma Kidali fɛn mulu bɛ sisan ka ɲɛsin an ka jamana ka hakilina an'an ka autorités ka politique ma donc bi dɔgɔkun kibaru la an da bɛna so ma o bɔlen kɔ a la ni semaine kɔnɔ ma caman y'a jateminɛ réseaux sociaux kan ka sababu kɛ émission dɔ ye ka sababu kɛ intervention dɔ ye émission dɔ plateau kan n'o ye Joliba News mɔgɔw ka émission dɔ ye an y'a ye k'a fɔ Agi ye convocation d'écoute dɔ kɛ n'o convocation d'écoute n'an b'a fɔ ma bamanankan na ka weleli kɛ ani ka hakilila falenni kɛ ani ka lamɛnli ka kɛ fana o ni Joliba News ɲɛmɔgɔya so ani émission yɛrɛ présentateur n'o y'an ka makɔrɔba dɔ ye n'an b'a fɔ ma Atayer Maïga o bɛ o fana kɛra an y'a jateminɛ k'a fɔ ni semaine fana kɔnɔ au conseil islamique olu ka report kɛra semaine tɛmɛlen donc ni dɔgɔkun kibaru numéro la ni dakuruba belebele ye an da bɛna don mulu la ka walawalali dɔ k'o la an ka invité tɔ kelen ale ma s'an bolo kɔrɔ n'a sera kuma min na an bɛ jɛ ka an da don bi dɔgɔkun kibaru a jɛmukan kumabaw la ni ne ye bi dɔgɔkun kumabaw ye donc Gabriel an tɛna a fɛn kɛ e yɛrɛ bɛ mun faamuya dɔgɔkun in kɔnɔ kibaruba mulu kɛra fo ka taa se an ka information fɔlɔfɔlɔ an ka thème fɔlɔfɔlɔ n'o ye Kidali 1 an après bilan ye jumɛn ye e bolo. Ka foli la kurakura ye ani ka foli lase ɲɛmayaso ma halisa fo ka taa se lamɛnni ani filɛlikɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma. Samake ni jateminɛ kɛ Kidali kɛlen don bɛlɛ ye malidenw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka samara kɔrɔ min n'a tun t'an ka mara kɔnɔna na a bɛ san 10 ana kunkanfɛn ɲɔgɔnna bɔ hakilina jiginna Kidali yɛrɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ kabini san 1961 ani bi 61 san n'o ye 1961 ye i b'a ye k'a fɔ kabini indépendance taara gɛlɛya yɛrɛ de bɛ Mali ni autorité ni jamana fan ni n'o mɔgɔw cɛ kosɛbɛ ka sababu kɛ hakilina dɔw talen don hali n'a y'a sɔrɔ hakilinaw ma ta jamanadenw yɛrɛ fɛ i b'a sɔrɔ dɔw de ka fɛɛrɛ tigɛlen don kabini lawale cogo min na o bɛ se ka yen kɛ o jabala ye cogo modèle sugu dɔw la o kɛra n'an ka jɛ ye sa o ma kɛ n'an ka jɛ ye sa o yɛrɛ de bɛ to ka kɛ tuma caman na a bɛ kɛ ni balawu ye sabu ni jamana ma sɔn fɛn o fɛn ma ni k'i bɛ n'o sigi a tɛ taa balawu kɔ an hakili b'a la san 2014 an ka premier ministre dɔ n'o tun ye Musa Mara ye a don masina na ale tagama dɔ boloda mais kalo tile 7
k'a bɛ taa kidalikaw fɛ yen bɛɛ lajɛlen tun y'a dɔn a waati la ko a kow ma nɔgɔ sabu mɔgɔ minnu tun bɛ dugu tun bɛ mɔgɔ minnu ka mara kɔrɔ a don o tun ye MNLA ye donc an taara a ma ɲɛ min kɔ a kɛra o ye ni caman tora a kow la hali n'a y'a sɔrɔ basigi ngurunin dɔ tun bɛ fɔ préfet ni sous préfet ni administration yɛrɛ tun commencera ka sigi ka bɛn ni bɛnkan min ni accord de Wagadugu tun ye minnu yamaruya minnu di an ma an ni bamaciw n'u ka se ka jɛ ka baara kɛ waatini dɔw kɔnɔ n'o yɛrɛ sababu la élection sera ka kɛ en 2013 i b'a ye k'a fɔ Tatamli n'o kɛra premier ministre fɔlɔ ye ale ka taama avortera voilà ka ni premier ministre fɔlɔ ye mais Musa Mara ka tagama i b'a ye k'a fɔ o y'a sɔrɔ an fɛ yan o y'a sɔrɔ Barkan bɛ yen MINUSMA yɛrɛ fana tun bɛ ka na donc fangaba tun tɛ Mali la a don sabu Barkan nalen a kɛra an ɲɛna ko olu bɛ na fara an kan ka an ka fanga ka sinsin mais an nana ye kabini 2013 y'an dontɔla Kidal olu y'a yira k'a fɔ ko vraiment an ka jalatigi ɲɛmɔgɔ olu ka jɔda la o kana na don sabu ko olu sirannen don a kana ta kɛ bafa ni kilicɛ ye sabu mɔnɛ donna na 2012 bɛɛ lajɛlen b'o dɔn an ka maa sɔrɔsi maa 100 ani kɔ bɛɛ lajɛlen dara k'o kantigɛ a gɛlɛya ni bɛɛ lajɛlen de tun ye situation dɔw ye min tun dulonlen don ni mɔnɛ tun bɛ malidenw bɛɛ lajɛlen na ka bɛn ni Kidal kow ye Musa Mara ka Kidal taga pourquoi mun an b'o yɔrɔnin fɔ sabu bɛnkan bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen kɔfɛ o de kɛra sababu ye ni an ye jamana fan ni y'a sigi 100 sara la i bɛ taa sɔrɔ an ye 70 ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen perdi a don masina na tile damadama dɔrɔn kɔnɔ sɔrɔsiw minnu yɛrɛ fana y'a janjo kɛ n'i y'olu ka témoignages jateminɛ i b'a ye k'a fɔ a ko bɛɛ lajɛlen tun ye janfa de ye janfa min n'a ma siri i ɲɛ na i bɔtɔ tɛ a kɔnɔ quoi donc an ni minnu tun bɛ jɛ la a don n'an tun y'o k'an teri jamanaw ye n'o tun ye Faransi a n'a ɲɔgɔnnaw ye k'o ye dɛmɛba jɛkuluw ye olu de nana ka na an muru genge an kɔ la donc a kɛra sababu ye vraiment Kidal ko nana kɛ fɛn sugu dɔw ye hali accord signalé i m'a ye k'a fɔ accord signé phase 2 la mais comme accord d'Alger voilà conclu la 2015 o accord d'Alger signé 2 phases parce que groupes armés ninnu kɔ bɛ dɛnɛ disons Mali tun kɔ bɛ dɛnɛ na a don donc groupe armé ninnu conseillers spéciaux de tun b'o bolo a don cogo jumɛn na o bɛ se ka niyɔrɔba sɔrɔ jamana fɛ cogo min na o de siratigɛ fɛ hali accord bɛ bolonɔ bila kɛ don min na le 15 mai oui je crois bien le 15 mai i b'a ye k'a fɔ o y'o sagona ko bɛɛ lajɛlen kɛ ne yɛrɛ tun bɛ salle kɔnɔ a don accord signature kɛnɛ kan mais fɛn dɔw kɛra a tɛ se ka ɲɛfɔ i b'a dɔn président mana don ka ban a yamaruya tɛ mɔgɔ si bolo bilen ka don mais ninnu nana don président donnen kɔfɛ donc tout ça pour dire que fanga t'aw la bilen an de ye an sago de bɛ kɛ donc Kidal bɔlen an bolo kɔrɔ o cogoya la cɛdenw caman tora a la préfet ni sous préfet hali sini ni k'i bɛ a bila yɛrɛ yɛrɛ kɛ c'est très très difficile parce que ni mi tora a yɔrɔ la a tɛ se ka ɲɛfɔ donc a tun kɛra fierté ye o bamaciw bolo ani u ka dɛmɛbagaw olu yɛrɛ tun sigilen tɛ n'a ye bilen ko Mali bɛ se ka na Kidal tigiya yɛrɛ minɛ ka n'i sigi fo ka na laban ka na lawasa sɔrɔ a kɔnɔna na min kɛra o kɔfɛ IBK ka transition tɔ disons IBK ka fanga tɔ la bɛɛ lajɛlen y'o dɔn a nana kɛ fanga d'Afrique ye le 18 août 2020 donc fanga kura min nana ale yɛrɛ y'a dɔn pɛrɛ a tɛ se k'i kun da Kidal kan a tɛ se k'i kun da Kidal kan mun na parce que non seulement armée tun tɛ yen il fallait k'i réorganiser i ka équipement fana ɲini k'o di i yɛrɛ ma n'o ye moyen ye kɛlɛkɛminɛnw ye i k'o fana ɲini k'o di i yɛrɛ ma ni bɛɛ lajɛlen de tun bɛ ka manqué hali ni kɛlɛkɛminɛn diɲɛ kɛlɛkɛminɛn bɛɛ lajɛlen tun b'an bolo fɛn kelen fana tun bɛ yen n'o y'o hakili to o yɔrɔ in na o ye o dɛmɛba jugu minnu n'olu b'o yɛrɛ kɛ an nɔfɛ mɔgɔw ye n'o y'o bɛ k'o yɛrɛ kɛ an niw ye o don k'a sɔrɔ olu yɛrɛ de bɛ an juguya la fo ka taa fɔ o b'an juguya la k'a fɔ olu ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la tuma dɔw sera aw ka an ka jɛɲɔgɔnya an bɛ jɛ a kɔ aw ka taa
bɛɛ lajɛlen y'a ye o nana wolo balawu min fana na o ye tiɲɛni sugu bɛɛ lajɛlen ta k'a ɲɛsin jamana ma donc Mali y'a ka dimi muɲu parce que ni dimi donn'i la don min na n'i k'i b'i giri k'a bɔ mɔnɛ wɛrɛ de bɛ don i la o donc an y'an ka dimi muɲu fo ka n'a to o y'o sago bɛɛ lajɛlen kɛ dɔgɔdon min ma dɔgɔda o bɛ se kuma tɛ dɔgɔdalen ma o bamananw ka fɔ la donc date min fɔra k'o ka taa o ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ o taara ka bɛn n'o date ye a o tatɔla fana ye min kɛ o ma dogo mɔgɔ la maramafɛn cɛjugu dira ninnu ma o bɛɛ la Mali finitigilakaw y'o jɔ o jɔyɔrɔ la ani minnu y'o tile o ni Mali ka cɛɲɔgɔnya jɛ kɔnɔna na i n'a fɔ Russie n'a ɲɔgɔnnaw ani Turki ani partenaires wɛrɛ olu y'o wasa don ka Mali accompagner nin ko na o de siratigɛ fɛ le 14 novembre 2013 président yɛrɛ bɔra Jabarani kɔnɔ 2023 Jabarani na k'a yira k'a fɔ ko Mali ye Kidal bila a ka mara mina kɔnɔ bi a kɛra lawasa ye donc san kelen o kɔfɛ n'i ye ORTM ka reportage jate minɛ i b'a ye k'a fɔ basigi nana hakiliw sigira activité n'o ye boloyɛlɛma baaraw minnu ni sɔrɔ bɛ k'a kɔnɔ na olu commencera ka sigi sen kan a ma nɔgɔ parce que n'i mɛnna lahala sugu dɔw kɔnɔ hali n'i bɔra kɔnɔ i tɛ se ka giri k'a fɔ i tɛ se ka giri k'i yɛrɛ sɔrɔ bilen quoi mɔgɔw tun fiɲɛ tun tigɛlen don mɔgɔw la hali n'a y'a sɔrɔ k'e bɛ jago kɔnɔ ko e ka jagomafɛnw k'e tɛ se k'a tɔnɔbɔ dɔw de bɛ n'a sago b'e la tuma o tuma i ka feerefɛnw i yɛrɛ ni ani i ka sɔrɔ bɛɛ lajɛlen donc a ma nɔgɔ hali n'i y'i yɛrɛ sɔrɔ f'i ka tumani de ta pour que i fana ka se k'i réorganiser danaya yɛrɛ fana o fana bɛ tila ka na dɔɔni o parce que o tun bɛ lahala minnu kɔnɔ bɛɛ lajɛlen tun b'a dɔn donc san kelen a kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ vraiment min bɛ kɛnɛ kan a bɛ mɔgɔ ɲɛfa a bɛ nisɔndiya di mɔgɔw ma san kelen nin kɔfɛ n'i ye maliyɛn bɛɛ ka question poselen ɲininka peut-être question bɛɛ bɛ résumé kelen na est-ce que san kelen kɔfɛ basigi nana Kidal wa basigi nana Kidal dugu kɔnɔ ani Kidal dafɛ dugubaw dɔw la i n'a fɔ Aguelok ni Tesaliti n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛɛ lajɛlen ka bɛ waati jan bɔ même attaque minnu tuma dɔw la sporadique minnu tun bɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ an mɛnna k'o mɛn parce que armée ye initiative ta k'a fɔ k'a t'i sigi bilen ka mɔgɔ to a ka na a sago kɛ ka taa donc i b'a ye k'a fɔ tuma o tuma kunnafoniw bɛ bɔ k'a yira k'a fɔ an y'an to an ka sɛgɛsɛgɛliw n'an ka lawurili ninnu na an taara bɔ ninnu kan yɔrɔ dɔ la o bogolen don maramafɛnw b'o bolo an ye tasuma jigin o kan donc nin bɛɛ lajɛlen kɛra sababu ye i b'a ye k'a fɔ hali jugu yɛrɛ k'i organiser ka initiative ta k'a fɔ k'a bɛna attaque kɛ o gɛlɛyara o ma mais Kidal mumɛ bɛɛ lajɛlen n'a fɔ Kidal ka marakafo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na i b'a ye Tenzawatɛni ka ko o ma dogo mɔgɔ si la fo ka taa se Inafara ninnu ma donc a bɛna fɔ halisa Mali yɛrɛ gun kan i b'a ye k'a fɔ Mali dugukolo kan i b'a ye k'a fɔ olu yɛrɛ tun dagayɔrɔ laban yɛrɛ ye min b'a yɛrɛ k'a fɔ k'o bɛ Mali kɔnɔ halisa o tun ye Tenzawatɛni ni Inafara yɔrɔ ninnu ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn min bɔra o kɔnɔna na ani opération minnu bɛ ka continuer o siratigɛw fɛ an tɛna o commenter mais a kɔni b'a yira k'a fɔ ko sebaya bɛ Mali sɔrɔdasiw bolo bi ni sebaya bɛ Mali sɔrɔdasiw bolo olu nakun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka jamanadenw ka basigi ni hakilisigi di jamanadenw ma o ka kɛta la ani o balo cogo la olu tɛna wuli k'a fɔ a ye nin kɛ tan c'est-à-dire bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i dahirimɛ sɔrɔ cakɛyɔrɔ fɛ ni ca fɛn o fɛn na e b'o kɛ ni lawasa ye maa si tɛ nin ɲininka i ka ko kɛta la et puis fana i ka sécurité garantilen don fɔ ne yɛrɛ ye a ɲini sa ko e de b'a fɛ ka dangari kɛ mɔgɔ wɛrɛ la a ka ko kɛta la o de la ni bɛ na Mali sɔrɔdasiw sɔrɔ ɲɛma basi t'a la n bɛ segin ma sɔnni cɛnu donc Musa Konate an b'i fo k'i waleɲuman donc i y'an lase i sera ma an ka studio kɔnɔna na donc an da bɛ min na o ye Kidal reconquête armée donni Kidal san kelen après quel bilan donc n'a fɔra k'e yɛrɛ ka bilan fɔ en termes de sécurité i b'a fɔ e ka hakili jagabɔ kɛ san kelen armée donni an ka fama donni Kidal ani bi cɛ e bɛ se ka mun de fɔ parce que min b'an bɛɛ intéressé o ye sécurité de même si sécurité bɛ accompagner basigi bɛ accompagner ni fɛn wɛrɛw la mais sécurité de ka gɛlɛn fɔlɔ fɔlɔ
Ok, d'abord, donc Bado journaliste Bado aboraka tarku adado tarku la mi kanya ay ngini ke min kan tete ma kan mais kuma be kuma dafa mais jite ke jika sinon ni mi kulo shabe bon aywa me haketo ngini ke bela jelena mbla reta la ka sabuke aywa ni gelawdo so on natola voilà donc me haketo ngini ke enfle la ka il y a foutu comme na san kelen ko fe am se ga fo tare do Gabriel Chenu ya daddo ala min nana ndeme wulu de kala ko in kolokolo baga parce que accord d'Alger o de kumbe ka yira ka fo fembe talike o kun semaine do ministre dun kan nali kunye mi o bi bamba ani mamun be nyoja auto takale force d'interposition ou ka mission kero de sinon mission wera bi se ka duma sinon ma do nga fo ko manda bi se ka des fois on parle de mandat robuste c'est ka kele ke chugumna mais min kera on fait ko kana ikanga ani nyocha ko pour ka benga ke et on est mamun be nyona ulu ko jamana be kla o ulu be côté munante tay donc ulu be temps sur ko organiser et min ba anouche ulu be ina fo waka andeme donc maintenant anga autorité de la transition et des femmes d'abord ils ont commencé par couper la tête du serpent Adam Nani Sa Kumuloe Noye Barkani Kulu G5 Sahel ni Takubanu Ulu Talen Kofe Aforako a ministre beta Mao Tonchi ou la Kajo Bea Iraka Fukuno Tarako c'est fini terroriste ou Benafo Bomako. Au fond de ministre Kumbaya peut-être à ton mais appui de di alanka économie. Non appui de di économie mais fin bébé la kana de konnana. Inana mo de me chugo ni be ka balo dama mais na la kananente o ka gena kosobe bon anana don la Gabriel Chenu a dado la antena do la min kero ko fe ayo be golwa mais kidal c'est qu'on remarque anya yeka fo 100 ans temene ko fe ademseni min bangina 2014 fo kana blassa no makala jonjon so anya yeka fo nga administration segina et les services sociaux de base ina fo école santé fo ka si ananyo na chama anya yeka fo espoir nana donc la bon sabatira kala ye yendemsenu fana formation du mende biseka ko lukuna nyu oluye jaw fana bora ka yirana ko sani na min be ka activité voilà génératrice de revenus ni afo bolon yelma baranu olu chamo be ka et puis sécurité en termes de sécurité ma sécurité dans même ma be ba min fo ko sécurité mo be kidal ko est-ce que ka be bomoko do yere beaucoup au kuma de fo donc on voit que c'est une population maintenant dynamique et puis pressionné liberté boulot ou ka vaguer donc maintenant avec dépend quoi humeur nous ka aywa ou kechu donc kidal bibina amse ka fo tare et sécurité qu'on nana les femmes ont pu faire mais jusqu'à présent il reste de grandes choses à faire parce que à zone bema mine faut que ta fembe talite zawaten hal nasro be Tombouctou vers Tombouctou inafrak donc gelaw chamambo au niveau là amena sama swani ikakuma la ya iraka fo service chama installé wa service institutionnel no question prochaine que est-ce que bibina kidali mine kuma ko ya meka fo gendarmerie police ana a accompagner fait quand kata état représenté au Libye pour gain câble parce que depuis 2012 situation sécuritaire manquant ou là il a la ka fo état central be représenté fin la Bamako be représenté fin la Kuluba be représenté fin la o be gena ka bo e manquant ou la dugumu mais bibina est-ce que jigi sama bisaka daka ka fo kidali Mali gendarmerie be Mali police be ani Mali fama dronté ko be force mu do ba accompagner fana installer là ou installation bana pour force nous be installer depuis que gouverneur beta domna onaka fait de visite de terrain de kera folo ka kobe balayage ke et puis en même temps aussi ka planning ke ka la bien sabati mamun kangata nyaye ka fo ayira la jawla ma do machima fon be tali ke police ou tara gendarme ou tara protection civile tara et fem garde nationale ka institution kulushi olu betara donc on sait qu'il faut bibina qui dans la presque tout ce que Bamako a en termes de décentralisation et de déconcentration. La décentralisation oui mi marabe dit yensi dans la main mais déconcentration kuluba fanga obseka si tugumna yorona donc maintenant wala gouverneur bo yo o misala ma donc il faut préfet be donc wa chama anifis o bébé qui dal marade ko nanna anya ye ka fo agelo ko ni tesalito o bébé inde donc anya ye ka fo uliga jo sabatila ula et puis en même temps demse nou be kata école là anya ye ka fo 22 septembre sili
anya vidéo ye bololo siro ka demsenu kumbe ka hymne national da la vidéo circuler la femme kidal en famana ko ye en même mi dron ni azawad ka fait musera ou de bo azawad ou ka drapeau ou bien soit ou ka non drapeau jeni depuis accord signé là ou au bla quoi au bla là depuis accord signé en 2015 anya ye ka fo mais bien avant ça wa soro ani ou ben on a bon en ko acte mais min ko man toro chaque fois oui proclamation soi-disant indépendance mouvement no wati sera drobo bo ko tout pour faire et puis il faut mamun nana demain au man nous do beta au bolu do invité ima don nous kunte shia on tona on nana on de demain jamana ani mamun be nyona oluba fo ko wa ku bina ko faire au ba invité officiellement ka fo akata o kene ka obeta 100% ka ora sarana ngani anyuma tuntu lawo tout là bon am c'est gafo aujourd'hui c'est une mauvaise souvenir mais gafo bon maintenant qu'il a dronté parce que na faut qu'il a la récupération certes onyana mais ministre tali de kera asabawi parce que à chaque base à fora et résolution des Nations Unies là ou tu sais où yere soso mais allo soso le tola anya ye gafo ko jongana kera a yira la anya jaw yira bela jelena donc a ko kera gela re donc am tse min fo oui bashitala donc Gabriel et bibina kidali avant que mamina gele chama be kidali ma chama bulla no population civile no ye mamulu date kelela no ye civil mulu be dugo kono est ce que bibina o déplacer mulu no lu yere kale no jamana here kono ani jamana krefe du la Algérie no Mauritanie na olu do ye sigini olu do sekina kata u ka woro koro lawa. Je crois que sigili be dépend yɛrɛ tuma caman na mɔgɔ min ye bɔra a sigiyɔrɔ la k'a fɔ ko a bɛ taa ɲama dogo yɔrɔ wɛrɛ la n'a tigila il faut juste comprendre une chose e bɔra i ka sigida la ka bɛn ni gɛlɛya dɔw de b'i kan ye o ye tiɲɛ ye mais ni basigi nana i ka sigida la e fana de kan ka ɲini k'a fɔ vraiment a cɛ ka ɲi nga sigi kana nga faso la ani nga dugu la ani nga sigiyɔrɔ la donc souvent aussi i b'a ye k'a fɔ o yɔrɔnin de la Gamu kɛlen gouverneur a diyara ne ye kosɛbɛ parce que mɔgɔw bɛ ɲinɛ yɔrɔnin dɔw kɔ c'est que en réalité c'est vrai kɛlɛ tun bɛ Mali gouvernement autorité ni banbanciw ni ɲɔgɔn cɛ mais mɔgɔ kana ɲinɛ yɔrɔ dɔw fana kɔ c'est que sigida la gɛlɛya sigidala mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o gɛlɛya yɛrɛ Kidal yɛrɛ gɛlɛya fanba bɛɛ lajɛlen y'o ye n'i y'a ye k'a fɔ ko a basigi tɛ na la ko benganiw bɛ kɛ mɔgɔw kan tuma bɛɛ mɔgɔw bololafɛnw bɛ daraki mɔgɔw ka yɔrɔw bɛ jeni dɔw wɛrɛ tɛ dɛ siyako gɛlɛya min yɛrɛ fana ani sigida mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o gɛlɛya yɛrɛ o de tun bɛ ka alimenter de trop de telle sorte que dɔw bolo ni ma taa u bɛ nin bɔnɛnin na k'a sɔrɔ maa min ma bɔ c'est-à-dire maintenant Gamu nalen Gamu ye yen ka dɔ ye a bɛ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen a bɛ situation bɛɛ lajɛlen situation communautaire a b'a bɛɛ lajɛlen dɔn quoi donc e tɛna se k'a fɔ cogoya si la ko non nin ye jamana tilebiyanfan mɔgɔ dɔw ye a t'an ka réalité faamu kosɛbɛ k'a fɔ ko o de kama i tɛ sigi ka na kabini Gamu nana Gamu ye garantie di fɛn o fɛn b'a fɛ ka sigi ka na bɛɛ lajɛlen ka na parce que ale bɛ yen jamana tɔgɔ la jamana yɛrɛ fana ye moyen d'ale ma pour que jamanadenw minnu n'u bɛ kɔkanna na bɛɛ lajɛlen ka se ka sigi donc je pense que don dɔ dugu bɛ jɛ gouvernement yɛrɛ de bɛ n'a ka mesure ta sa ka campagne dɔw wuli a kow kan ani ka mission spéciale fana délégué olu fana ka taa mɔgɔw nɔfɛ parce que tuma dɔw la fana ka t'i sigiyɔrɔ la 100 ans a dɔ la ni yen sigi diyara i la i tɛ sigi ka na dɛ alors que jamana mako b'a ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen na par exemple les camps de Beera à Mauritanie o n'a ɲɔgɔnnaw mɔgɔ minnu bɛ yen a dɔw ye yen cɛ bi a ka ca ni 100 ans ye o parce que depuis les événements de 2012 ni dɔw ye jamana bila olu ma sigi o donc finalement olu bɛna intégration kɛ jamana wɛrɛw kɔnɔna na ka d'une certaine manière o bɛ ɲini ka ɲinɛ u ka jamana kɔ mais il faut juste comprendre que wali jamana mana diya la cogo o cogo
fiki ka dɔn k'a fɔ k'i ye dunan ye yele i faso i fa mɛ jiginne kunna dɔrɔn o ye est ce que jamana yɛrɛ ye politikiw ta peut-être minnu sigilen no kɛrɛ jamana wɛrɛw la k'u encourager ka na parce que mɔgɔ fana bɛ na k'i jigi da fɛn dɔ de non i b'a dɔn n'i bɛ yɛrɛ ɲini la waati min na doni dɔw bɛ yen kana na i kun don olu kɔrɔ fɔlɔ quoi puisque minnu ye déplacement kɛ ka bɔ ka taa jamana kɔ kan walima ka taa dugu wɛrɛw la n'o sigilen bɛ yen ni baasi t'o la ka ban et que o kan ka sigi ka na yɔrɔ min na a tigiya t'e bolo ko n'o nana ko gɛrɛntɛ dɔ tɛ se k'o sɔrɔ i b'a to yen o degun ye min ye k'o wuli ka bɔ yen fɔlɔ n'o degun bɛɛ lajɛlen wulila ka bɔ yen tiɲɛ yɛrɛ la k'a dɔn k'a fɔ ko o ka sigi bɛ se ka kɛ basigi bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na et je pense que a mɛ o mɛ gouvernement bɛ n'a fɔ ko ils doivent revenir à la maison ça c'est sûr mais pour le moment n'i y'a ye gouvernement min prononcé a kan c'est que a b'a dɔn kun min na a t'a fɛ k'o girigiri parce que kana mɔgɔ nɛgɛn k'a bɔ a yɔrɔ min na problème tun ma kan problème tun tɛna sɔrɔ ka tila ka sigi ka na bila fɛn na fɛn min na e yɛrɛ min contrôle n'a maîtrise t'e bolo donc je pense que gouvernement bɛ ka carte de prudence de jouer nin waati in na ka sababu kɛ yɔrɔ ma basigi ten kosɛbɛ parce que kɛlɛ dɔrɔn bilali marifa dɔrɔn bilali tɛ kɛlɛ banni yɛrɛ hakilina dɔw fana bɛ yen n'u bɛ mɔgɔ la a tigi fɛ jɛ ka gɛlɛn a tigi fɛ sigi ka gɛlɛn parce que et je pense que j'ai l'habitude de le dire n ko an bɛ dakun min na bi na jamana nin kɔnɔ il faut récupérer les cerveaux égarés n'a ye cerveau égaré ninnu lana o ka faamuyali sɔrɔ on aura fait déjà kɛmɛ sarali b'a sɔrɔ an ye 50 kɛ ka ban kɛlɛ ni kunbɛnni na parce que mɔgɔninfin tɛ dɔwɛrɛ hakili kɔ ni hakili mina min fɛ ni hakili tɛmɛna sira minnu fɛ farikolo bɛ to hakili de ka jɔnya mina kɔnɔ a tɛ se ka yɛrɛ bɔ a kɔnɔ i ma ye donc ni hakili sera ka récupérer o hakili récupération je pense que état fana service spéciaux b'a bolo fana minnu bɛ se k'o baara kɛ ka ɲɛ sauf que tuma dɔw la a bɛ k'an ɲɛ na ko minnu bɛ sanfɛ k'o bɛ ko bɛɛ lajɛlen ye et o fana de ye an minnu ye kunnafonidilaw ye an minnu ye kunnafoni ɲininaw o fana y'an jɔyɔrɔ dɔw ye ka fɛn dɔw ye k'a fɔ a miirina bɛ dɔw la i bɛ taa sɔrɔ peut-être il ne pense pas que n'a y'a fɔ a bɛ lamɛn mais n'an tora ka to ka bɔ n'a kumaw ye olu yɛrɛ fana ka miirina bɛ réconforté ani fana u bɛ courage sɔrɔ ka kuma da yira jamana mɔgɔ fɛn cakɛyɔrɔ la yɔrɔ minnu na a baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ quoi voilà et tant que nous n'allons pas mettre l'accent sur la récupération des cerveaux en divagation, on ne pourra pas réellement prétendre à la citoyenneté d'ailleurs. Okay. Il faut qu'il y ait inculqué malien. L'autre jour, je suis allé en Inde. Il y a quart d'heure là-bas, il y a premier cycle de mais c'est le système amba formako éducation civique et morale o ɲɔgɔnna dɔ de don olu yɛrɛ denmisɛnnin dama ni ɲɔgɔn cɛ dɔw bɛ kɛ a bɛ n'a fɔ o ye musokɔrɔba ye o bɛ na don a bɛ don minnu sigilen don a bɛ na jɔ minnu ka siège kɔrɔ a tɛna fɔ k'a ka wuli dɛ a bɛ don k'i sigi min a bɛ don k'i jɔ min ka siège kɛrɛfɛ o bɛ wuli ka sigiyɔrɔ d'a ma ale b'i jɔ parce que ale ye denmisɛnnin ye nin ye makɔrɔba ye dɔw bɛ don o ye den fitinin b'o bolo a bɛ nin jɔ yɔrɔ min na dɔw ni bɛ wuli ka den minɛ a bolo k'a lasigi ka sɔrɔ ka den d'a ma dɔw bɛ don o ye cɛkɔrɔbalamɔgɔ ye c'est-à-dire ka denmisɛnninw habillé o k'a dɔn k'a fɔ jakusa tɛ moralement nin y'i ka kɛta ye quoi jamanadenya ɲuman jamanaden ɲumanya la nin ye nin yɔrɔ dɔ ye adamadenya yɛrɛ fana la oui adamadenya la oui ça tout ça ça fait partie dedans maintenant et tant que et ça fait des années presque ne yɛrɛ tɛ dan dɔ a la parce que ala yɛrɛ minnu filɛ nin ye plateau kan Thierry Burankɛ t'a fɔ parce que peut-être lui il a commencé par le Gabon mais an minnu y'a daminɛ Mali la à un moment donné on s'est rendu compte subitement que l'éducation civique et morale n'était même pas dispensée comme il se doit. Coefficient 1 i b'a ye k'a fɔ ni denmisɛnninw mana ye o tɛ wasa yɛrɛ don a la quoi et le contenu également ne variait pas. Alors que jamana bɛ ka évoluer ka taa hakɛ min na il faut mettre de nouvelles paramètres de telle sorte que jamanadenw ka se ka wuli ka bɛn n'o ka tuma ye o ka évoluer ka bɛn ni tuma kana taa k'o dan quoi ni tuma taara ka mɔgɔ dan dɔrɔn i bɛ kɛ déchet humain ye
Voilà. Donc prudence peut-être à ma tour la question suivante posée Konaté kuna et fin Gabriel et Assisi woro doka kuma kono ko prudence ay ka fo prudence clé ne va permettre ka fo ko bibi na peut-être qu'il allait récupérer là armée femme avec qui dal gendarmerie qui dal des services de concentre ani décentralisation autorité be kidal mais insécurité a propager à to la il va faut dugu were mu lutumbe kidal minele no lutumbe apaisement na doni olu do bibi na problème chamambe o la miseka minaka cité amseka dugu were cité peut-être amseka o famille to di ka fo peut-être kidal mi ku namako ke folo la en chamambe ko la kuma na ma fo 9e région bibi na ba donc ka fo mali be 20 région na mais il faut 8e région 19 district de Bamako mais pourquoi Amadjatou n'est qu'à faire au Strak à récupérer mais insécurité propagera kana centre là kana zone de Menaka Mauti faut casser c'est où Fafala Kidal minalen ko fait mais Kidal a soro bien mais pour y go fam on va remonter crise na la chugumna wati muna ni nu ko yuka carte bo kana fo douanza et douanza ni douanza jate minabe fo centre niveau de là en yɛrɛ kati ɲango kuma o bɛɛ y'a zawadi ye ngo mais o kuma ninnu ka fɛn bɛɛ bɛ kɛ jamana an y'a ye k'a fɔ u ka projet fɛnnen kɔfɛ u gɛnnen kɔfɛ reconquête la on a vu que la France est venue a kunna an ka mɔgɔw bɛ kɛlɛ la an ye kɛlɛ kɛ ka taa 2013 wagati Tombouctou Gao ninnu an y'olu minɛ waati min na an bɛna se Kidal armée française taara yen k'an to donc qu'est-ce qui se passe o ma ɲinɛ dɛ parce que on s'en souvient Soudan ni Soudan du Sud la chugumna iba yetan sana a claro ma be choufeli kumbekene wa force onisien nana ku interposer ou ka zone de démarcation donc Douanza était considéré par ces gens-là comme la zone de démarcation et pour au casser il faudrait que vous voyez ni chauffera au bec sababu population chama be yoro na donc au bec sababu busi ou projet de bu ou kuna jusqu'à présent. Donc de fait que installation qui era et en insécurité fanatique là modèle ou technique parce que on a vu que centre là il va être en ce sens du chama de bewi allégeance qui amadouye mais déjà ça dit quoi tellement tintiru quand olu sona ka foko ouais en sona ka do ko marakono olu chama ou ko mo do dona ko anya ye ka fo crise et par rapport à Kidal il va y fo il y avait des groupes armés qui étaient organisés au Lubi tantôt les groupes terroristes ou opérés mais quand faut que tara yoro do de minejagwa ulu vina faut que assisiti ina fouiller centre que tu comme na otekele et centre là on a vu aussi que milice ou là ou des sababu ya ka yoro do la kana donc il y a une crise ça dit que multiforme mais voilà à variation de bien quoi donc on dit qu'elle est ngela a orona donc ni okibo kele ka armée ka opération na ka be opérer choix de la nous nous clocher parce que dien fana nyeba na wa foko l'armée malienne certainement en train de tuer les civils ou autres là et puis avec la kérom na mo mun be ka wole blama wa fo bon tra ka mo fait parce que chauffeur ni terroriste qui fait Medoula donc oui qu'elle est là et par rapport au nord on savait qui détenait les armes donc mega en bal café au de kama au loup genjara mais centrita au donente à brisan ramener de dos ama donc quelques chefs au loup détecter les mais population chama parce que état ka absence mena ka so outé donc yoro chama bien zone mun qui sont en paix au loup chama intégré là maudo intégré le fait. Et nous, il faut la coopération des populations, des acteurs sur place, pour que Koko décèle. Et puis à côté de cette rapidité, l'armée ou la cana, certainement nous ou la cana, et puis c'est que fondé un malfable, cana dougon. Bon, il y a un qui vient à ça va être très difficile. Donc on dit comment à opération qu'elle, mais on a ta ou bien qu'à aïwa ou c'est que je vis que la fois dernière wati mina image ou bolla ka foko dugu do be ka ci do be ka jeni armée opération do mener ou frappe do ke madon fo y terroriste ou chama va ka engin do faire et puis ou koko yora infana c'est haute surveillance madon a fo armée kanga maintenant il concentrer au yoron et puis en même temps pour que solution sera là ka population civile Koulou impliqué à la ina faut Burkina que tu as les VDP mieux yoro mumine donc Koulou c'est ka yoro sécurisé ou demain à la wa donc je pense que quelqu'un bise ka ko chola sinon ani norta kele ne do me akele o te kele o de ka gela
Bashitala o de b'an don an ka dɔgɔkun kibaru tɛmɛ filanan na n'o ye convocation haute autorité a ka convocation ye ka ɲɛsin Joliba News direction ani présentateur pour une séance d'écoute. Donc Gabriel n'a fɔra k'e ka haute autorité mɔgɔ min yɛrɛ tɛ haute autorité de la communication n'a fɔra bakuruba la k'e k'a ɲɛfɔ a tigi ye e bɛ se ka haute autorité yɛrɛ ɲɛfɔ cogo di an lamɛnbaaw ye parce que caman tulo b'a la Agi ye a wele Agi y'a wele mais peut-être information t'o bolo Agi yɛrɛ ye jumɛn de ye bakuruba la. Merci. Agi ye i n'a fɔ cycler o de a cycler ça mais a bɛ fɔ ko haute autorité de la communication a fɔ a kolosuru voilà kolosuru donc i b'a ye k'a fɔ organe de régulation de don a ɲɛsinnen don kunnafonidilaw ka bɛ se ka bila o bɛrɛma mina kɔnɔ cogo min na yaasa baro kunnafoni ye fɛn dɔ ye ale da marifa de don sabu ale bɛ se ka tiɲɛni kɛ a bɛ se ka mɔgɔ bila ɲɔgɔn na a bɛ se ka jamana yɛrɛ déstabiliser donc ni mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ n'o minɛn ye walima ka baara kɛ o minɛn kɔnɔ il faut que aw k'aw janto u ka baarakɛtaw la c'est vrai média bɛɛ lajɛlen régilen don avec le média bɛɛ lajɛlen régilen ni texte dɔ ye n'o ye loi qui portant un régime de la presse. Donc il va y avoir au régime de presse bɛɛ lajɛlen kɔfɛ o ye ni organe de régulation sigi parce que mi bɛ média régi ale bɛ a yira k'a fɔ ko les responsables des médias les patrons c'est-à-dire ils doivent faire une auto-évaluation ka o yɛrɛ ka dɔn k'a fɔ olu yɛrɛ k'a dɔn o yɛrɛ ye k'a dɔn k'a fɔ n ka kɛta ye nin ye i n'a fɔ éthique ni déontologie b'a a yira cogo min na i ka baara a kan ka bila minɛn min kɔnɔ i ma kan ka bɔ nin cadre kɔnɔ i kan k'i sinsin k'i bɛn nin ma ainsi de suite mais sauf que n'i ko mɔgɔninfin ma k'a k'a yɛrɛ auto-réguler très souvent bɛɛ tɛ se a la mɔgɔw ka maraw mɔgɔw ka lamɔ cogoyaw tɛ kelen ye c'est vrai n'i ye jateminɛ kɛ fana o organe ninnu kɔnɔna na i b'a sɔrɔ tɔn kulukuluw de sigisigilen don minnu b'a essayer tuguni au delà de l'autorégulation ka essayer olu yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u ka dan sigi ko dɔw la ani ka jɛkulu dɔw sigi min bɛ se ka sɔrɔnadɔnniw kɛ ni problème dɔw sɔrɔla ainsi de suite parce que kunnafoni di ani kunnafoni ɲini ni bɛ baara ɲini diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ min ka misɛn yɛrɛ ɲɛnamaya kɔnɔ en dehors du service des renseignements ale de don parce que ni mi kɔlɔsi i bɛ dɔw ka jo ta k'a kɛ jalaki y'a bolo i bɛ dɔw ka jalaki ta k'a kɛ tiɲɛ ye ainsi de suite voilà ale ka parti dɔnnen don ni mi kɔlɔsi ale bɛ se k'i manipuler ni k'i bila tiɲɛni minɛn kɔnɔ donc médias yɛrɛ fêtières yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ c'est pourquoi il y a l'ACEPT il y a l'URTEL et il y a la maison de la presse qui mi kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen il y a Appel Mali oui Appel Mali minnu les médias en ligne i b'a ye k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ tila ka n'u yɛrɛ sɔrɔ fɛn kelen kɔnɔ n'o ye maison de la presse ye donc o maison de la presse fana ɲɛma dɔ fana de b'u la ainsi de suite mais tout compte fait olu ka baara ye cogo jumɛn na kunnafonidilaw bɛ se ka tɔbɔtɔ ni k'o bila ka birifini biri o kan de telle sorte que o kana na ɲangata sɔrɔ voilà san'a ka se justice ma olu yɛrɛ ka se ka ɲɔgɔn bilasira fɛn dɔw la mais tuma dɔw la i b'a ye k'a fɔ o ɲɔgɔn bilasira i b'a sɔrɔ tuma dɔw la ce n'est pas suffisant parce que a bɛ ni mɔgɔ min cɛ n'ale panna o bɛɛ lajɛlen kun na comme c'est très souvent le cas ka pan o bɛɛ lajɛlen kun na ka taa justice la i b'a ye k'a fɔ vous êtes obligé aw ka taa kiiri ɲɛkɔrɔ mais sani aw ka se yen tuma dɔw la haute autorité de la communication a yamaruya fana b'ale bolo ale fana k'i lamɛn k'i wele k'i lamɛn i dalakan n'i ka kɛta la ni jalakili min yɛrɛ fana bɛ ale fana bɛ se k'o bɛn i kan o ye souvent très souvent aussi sani a ko ka judiciariser n'a ko taara justice ka minɛ kan déjà haute autorité de la communication ale ka nin yɔrɔ banna ale ta bɛ n'a fɔ fini nɔgɔ bɛ i bolo i b'a ko i ka so mais so min don so ɲɛw ka ca i n'a fɔ ACEPT b'a t'a la URTEL b'a t'a la Appel Mali b'a t'a la mais maison de la presse ale bɛ kuma bɛɛ lajɛlen de tɔgɔ la mais haute autorité de la communication ale de b'a essayer sisan ko a bɛ
sariya niyɔrɔ yɛrɛ fana de jouer i n'a fɔ an y'a ye kɔsa na joli b'a t'a la o ye décision ta ka joli b'a suspend par rapport à l'émission qui actualité semaine actualité la autorité joli b'a convoqué et ka sabu kɛ émission à rendez-vous des idées émission min bɛ animé en cas personnellement en cas grand frère Baro en aîné don n'o ye Atayar Maïga ye donc a ka fɛn na a ka raconte des idées la ka sabu kɛ invité monsieur Kawujini ancien membre du CNT au ka propos dɔw ye mais sisan n'a fɔra k'e yɛrɛ ka hakilina ni faamuyali ka e yɛrɛ bɛ ni évolution ka se émission in tɛ ni ani bi ma i b'a faamu cogo di fo ka na se autorité ka convocation là parce que au débat intéressé l'affaire de Kawujini est devant la justice donc on ne peut pas commenter là. Oui mais juste il faut juste comprendre que tu sais que joli b'a ka situation de ti se ka décortiquer ti se ka hakilina da la di akan ni ma kuma Kawujini yɛrɛ fana ka intervention ka c'est parce que polémique bɛɛ lajɛlen bɔra yen de o mais moi n t'a dɔn ni y'a ye n ka page kan moi je dis que a ko nalen je dis que il est de la responsabilité du journaliste kunnafondila ka n'i bɛ émission ɲɛmaya kɔnɔ n'i bɛ ka émission ɲɛ minɛ i n'a fɔ i bɛ ka animation kɛ sisan invité b'e bolo e ka invité dɔw ka kuma dɔw fɔ kuma porokotolen dɔw fɔ malagosi kuma dɔw fɔ ka hakilina kuma dɔw fɔ hakilina min b'a ale ka dɔnta walima a ka bisigiya kuma ka o ta k'o don ko kɔnɔ min bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye walima kɔlɔlɔ bɛ se ka ya min kɔnɔ walima min bɛ se ka na ni tɔgɔtiɲɛ walima lagosili ye mɔgɔ dɔw ma a responsabilité fɔlɔ journaliste ka responsabilité min y'a wele o de b'a yira la karisa n'a y'a dɔn k'a fɔ ko kuma nin cɛ juguyara a b'a fɔ i bɛ nin yɔrɔ kuma nin bɔ an ka baro la i bɛ yafa ɲini kɛ lamɛnnikɛlaw fɛ sisan n'est pas ni kuma ma se o niveau la et parce que tu sais ka mɔgɔ fana bala ka hakilina na n'a y'a ka hakilina fɔ hakilina min qui est préjudiciable e yɛrɛ de b'a fɔ a ye karisa e ka nin kuma nin o ye e ka hakilina ye an b'i n'i ka hakilina to ɲɔgɔn fɛ et très généralement n'i ko cela n'engage que vous ces propos n'engagent que vous en partie non en partie journaliste yi yɛrɛ dédouané ka bɔ ko la parce que n'i m'o yɔrɔnin fɔ parce que kuma de bɛ na ni kuma ye o ale mana hakilina sugu dɔw ta sisan k'a fɔ e ma je ne dirais pas que k'i k'a sɔsɔ dɛ parce que c'est son avis mais ne m'a yira la que son avis là et t'as partagé et que tu n'es pas associé à son avis. Rendez-vous des idées, c'est justement peut-être hakilina caman ka ɲɔgɔn sɔrɔ. Non, hakilina hali n'u bɛɛ tɛ kelen yira. Non, i b'a dɔn hakilina caman bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o mais hakilina accouché cogo de bɛ na ni problème ye. Moi je peux dire que par rapport c'était par rapport aux 5 milliards qui ont été acquis à la suite des projets de coup d'état de déstabilisation au Burkina. Tu peux ne pas être convaincu par la situation. Okay. C'est ton avis. Oui. Et puis c'est qu'à fois vraiment ne yɛrɛ kɔni bolo i bi ka hakilina taw fɔ mais hakilina bɛ fɔ bonya kɔnɔna na. Tant que hakilina ma fɔ bonya kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ i bɛ propos allégation minnu tenu a yɔrɔnin na si ça porte préjudice vraiment à la qualité ou à l'intégrité de quelqu'un mais fɛn fɔra débat nin kɔnɔna na qui sont vraiment très très graves parce que il faut pas k'an ka ɲina yɔrɔnin dɔw kɔ an bɛ AES min kɔnɔna na bi bi in na AES fondera Mali kɔnɔ o. Mais AES pour le moment AES connaît 3 volets de force diplomatie défense l'autre D c'est quoi? Le développement. On ne parle pas des régulations de la presse. Non, okay. Tu sais, peut-être peut-être on va se poser la question de l'importance de la saisie de la haute autorité de la communication par le Conseil supérieur de la communication du Burkina. Oui, oye Babou Wéré, Foni Kokango au fin d'Aël. Mais je vais tout simplement dire que Atayar, moi je n'ai pas bonya, abem bonya. Et ce n'est pas la première fois. Pas peut-être lié, peut-être c'est quelque chose. Ça dépasse complètement Djoliba, ça dépasse même le présentateur. Est-ce que ce n'est pas même lié à la presse aujourd'hui? Ce qu'on peut dire et ce qu'on ne peut pas dire, le censure qu'on doit se faire pour préparer une émission. Non, censure, l'autocensure est normale.
quand le pays est dans une situation ou bien les relations avec le modèle sous-dollar. C'est-à-dire il ne faudrait pas que on est abina for journaliste ou ma nimi hakli sigi ebekina for musomiya demba muka ko do là. Vous savez, on est souvent trop on fait trop de fixation sur les textes parce que en kalana au-delà ko baraka nga ketinde. Mais ça n'est que journaliste, ça n'est que journaliste jamana denye follow. Ça n'est que journaliste et ni yoro bila jamana la fasali ni jamana tobotoli lawo. Kana nyina ni shiko. Ika baraka ka berebe ni bela jele bika jamana denye maya biseka yereye mi kononana. C'est pas parce que l'éthique et la déontologie voudraient que eka ni ko ni kani chukoyana et pourtant edomba don akuma ko fe balaou de bena. Pourquoi ne pas éviter ça? Quand j'entends les gens dire non, c'est l'organe qui est crédible à donner temps. Je dis mais la crédibilité c'est quoi? C'est en donnant la parole à des gens mais sur quelle base et sur quel critère Kaoudim peut dire que le Burkina c'est le pays où le taux d'alphabétisation est très faible et que je rappelle quand même que au Burkina, quand même, l'éducation est l'un des secteurs les plus sérieux. Et on ne peut pas non plus dire que c'est parce que le capitaine n'est pas instruit. De part tout simplement à adresser n'a fait. On sait très bien que c'est quelqu'un qui a la tête sur les épaules. Que vous ayez été mis hors du CNT, mais Kaoudim n'était pas n'importe qui dans le CNT. Quatrième vice-président du Conseil national de transition. Et Kabo, là, ça, que tu aies une dent contre la transition. Mais il ne faut pas te permettre qui peut mettre à mal la diplomatie entre le Burkina et le Mali. Ce n'est pas responsable. Ce n'est pas comme ça un homme d'État doit se comporter. Et c'est le reste, c'est de la responsabilité. Non, c'est de la responsabilité du journaliste de recadrer son invité quand il trouve qu'il est en train de faire des débordements. Donc, parce que tout simplement, voilà, c'est son point de vue. Certes, c'est son point de vue, mais il faut le recadrer. Son point de vue, c'est son point de vue. Et que, parce que question dont on en a qui confirme que ce que Kaoudim a dit, vraiment, lui-même, le journaliste qui l'invite, il est d'accord avec ça. En fait, vous voyez? Donc, c'est très complexe quand vous avez un invité sur votre plateau, sur un certain nombre de sujets, surtout d'intérêt national ou de... Qui peuvent avoir un impact, des incidents diplomatiques. Il faut faire extrêmement attention. Quand on a invité à qui traîner Katani, où tu ne pourras pas t'en sortir. Je pense que des confrères seront. Et malheureusement, ce n'est pas la première. Et je me demande quelle est sa motivation réelle. On va y revenir à Messeki Bansouani et Konate il est kata semaine avant convocation parce que codo de série convocation ma kanasi convocation de coutume et bien ni ko analyser tokodi bibi na nafra biere attention est-ce que attention intakana peut-être crédibilité ou bien censure de provoquer. Non, sans circuiter au bout à baroque à Koro. Amaïka fo mimba ke ou comment dire mon exprimer mais il y a quand même barabe ni hukum do de konan. Et puis en même temps Djedo de Sigira Sisano avec comme Burkina Mali et Niger ou Bekele. Donc mais Bekele oui Benika souveraineté non Benika souveraineté non gabe ou enough ou Bekele ou Koro ou Betekele à 100%. Mais amado nga fo yani AS kana an ni Burkina be chugumuna kunu anabilama beba don afu tekele anga ko chama sangana do nyoma ina fani Niger donc avec comme anga destin lié de duka donc fin do de kera ulu fe ama don afu halna so be kena dalu tibulo ni boraka kuma abena ni gelawi. Je pense bien à Taïre à Kabaraka ko est-ce que preuve bablo ko mais a affirmé mais je pense que sur quelle base Ndada yi basé fin de camp réellement élément du de Keranaï n'am se ka vérifier qu'à réellement à ennemi ou bien qu'à exemple à les nations en général font ça par exemple dans Sanaka ici qu'à parallèle canine jamana doche certainement ne pas blau milan de kono même si je n'ai pas la preuve je pense que c'est ça ou c'est qu'à famille fin nuance mais je pense que aller ka fait na ya affirmé
Oui, a affirmé. Donc affirmation est mise avec comme il y a dans le Bible. Donc opinion non. Il sait qu'il y a opinion dit. Mais il y a des gens de la connaissance. Par exemple, dans un nègre faut colon fleni, colon est mort jugude. Ma mega jigiga élément fou itembolo mimba iran la ka fo RNI. Donc c'est comme si mec il dénigrait mais attaque à ta personne et puis dénigrement qu'il a gauchi voilà. Donc maintenant au second ne sait pas parce que attaque à vidéo donc maintenant on n'a pas à vidéo mais ninkera je pense que Burkina Ito de là et en même temps à travers le Conseil supérieur de la communication qu'a communiqué et puis communiquer qu'on a au beka kumani les liens fraternels qui lient le Mali, le Burkina et le Niger à travers l'AS. Et puis Kuba donc a fait don ataula ou bina kesaba badi en bela jelemo. Que uba donc a fait ou yeni damakashi munke auprès de la hak ko hakibena uchabi ka sabu ko oye. Imagine. Donc maintenant au Minkera donc maintenant franchement aye c'est comme si aye madi bla devant les faits accomplis. Oui. Aman si kaolaye antado abena ki chogomna. Très bien. Au débat c'est question flana mais agere saisi là. Institution ou jamana deun ani agri se ka auto saisi est-ce que Burkina conseil kan bla devant le fait accompli ce n'est pas comme si au débat ka agri saisi agri ka barake alors que en quelque sorte peut-être Kaoudjini en tant que personne la personne de Kaoudjini qui aujourd'hui qui le veut ou pas, c'est un homme politique parce que même pouvoir me mettre en place, on sait tous à Kaourou, il n'est pas le seul mais il a défendu et aujourd'hui quand à vous contrôler donc peut-être au lié dans la personne mais Joliba Chieni Joliba au commandant de Fanakono est précis. Est-ce que ce n'est pas en quelque sorte qu'on a Burkina conseil qu'à censure peut-être qui doit faire accomplir à la presse nationale non censure Gabriel Yang n'a foloko aki jumende autorité de régulation de nous c'est-à-dire kalaye chakida mun sigilen do kas nyesin kuna fundi baroma uye yamare asime do duma na be fam kay de charge ou be barako hukum de kona na ayira ka fo o baranu ketola o hukum kona majew do bala akaka haki biseki yere autosaisi est-ce que nina era autosaisi non il est devant et où elle est à la faire accomplir ebe ka o de miru certainement mais ibe ka nyini ale munke do be ko de mais non ibiseka abiseka wulina yere comme mo fona biseka wuli ka mais est-ce que wulina yere non ibe na meo autorité de régulation audio atiseka bo fin be kalama ibe fin do fona biseka que abe pa kuna mais de fait ka be wuli abiseka soni siga kan ninkiri mbeka bo karsala ka fait bon on a baradini on be yande ka fɛnw la kɔlɔsi donc an b'u wele k'u lamɛn conformément i n'a fɔ an ka sɛbɛnw y'a fɔ cogo min na n'a sɔrɔ u b'o hukumu kɔnɔna na an bɛna lajɛ n'u ta hukumu fana kɔnɔna na min ka kan sɛbɛnw ye min fɔ haki fana ka baara bɛ kɛ o de o session d'écoute de kɛ u ye Joliba directeur wele ka tila tuguni a ta min ye émission animée k'o wele ka taa k'u lamɛn u lamɛnna u bɛ tila tuguni ka gafe de kɛ n'a bɛ fɔ o ma ka rapport o gafe in u bɛ tila tuguni ka ci ka taa Joliba la Joliba b'a la ye kala kɔlɔsili kɛ yala olu ye min fɔ ani hakɛ a bɛ tali kɛ u ka kumakanw bɛ tali kɛ ɲɔgɔn n'u bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na u b'u ka observation kɛ quitte à eux de prendre ou de ne pas prendre donc n'ala seginna sisan nɔ n'o kɔmasegin kɛra sisan nɔ u b'o ta u b'a di u ka ɲɛmaaba ma u ka ɲɛmaaba u ka kulu dɔ bɛ yen n'u bɛ min wele ko collège u bɛ sin k'o convoquer u b'a la ye k'i statut a kan o de bɛ décision ta ni min kan ka kɛ ni min kan moi je pense que a man ka se k'a fɔ ko u bɛ taa sanction bi k'u bɛ k'u datugu je pense que u b'a ko la ye ji ɲɛma ye ni sanction bɛ yen a ka kɛ fɛn sarata ye parce que n b'a dɔn baarakɛlaw de bɛ yen et n'o fana tɛ yen donc maintenant kangarew ka da an ka se ka continuer ni baaraw ye en ce qui concerne Kaoudjim je pense que c'est un homme politique a bɛ se ka tolérer et l'affaire est en cours et oui l'affaire est en cours je ne peux pas commenter justice de b'a ka baara dogo la mais homme politique de don an b'a ye k'a fɔ c'est un homme averti n'a kumana c'est pas n'importe qui donc ni bɛ kuma e bɛ lamɛn de je pense que o bɛ se k'a lajɛ donc o bɛ se ka gérer cogo min na a bɛ gérer ten voilà justice kɔni ye min fɔ dénigrement atteinte je pense bien les faits ont été qualifiés déjà bɛɛ y'a ye jugement est prévu pour le 23 décembre prochain donc a situation gɛlɛyara parce que 12 février 12 février 12 février
Ah, donc 23, Ah, ouais. 23 de Ah, ok. peut-être une information. 12 février. Bon, nous connaissons bien boulot. Je sais Ah. pas si. Ayiwa baasi tɛ ayiwa o fana ye information wɛrɛ de ye donc situation gɛlɛyara o cogoya de la kɔnɔ donc plateau kana la i b'a ye k'a fɔ journaliste en général i man ka temps di a sugu ninnu ma quoi. Mais ni mata Mangata. est-ce qu'il t'a non opinion tɛ o mais o ye min ye n'a fɔra min ye a recadrage de bɛ k'o peut-être il se karisa est-ce que prévu b'a non mais ça voilà o de don Oui, mais c'est. demander si la personne avait mis avancé Ah. sur prévu b'a bolo. Samake, je pense qu'il ne faut pas non plus se voiler la face. Hein. Il suffit seulement de voir la qualité des invités. C'est-à-dire, on va faire qu'à brocher qu'à binka. En réalité, non, la qualité des invités, la qualité des invités laissait à faire entendre de tels messages. Non, moi je le dis en connaissance de cause. Oui, mais Situation sugu dɔw bɛ yen cas sugu dɔw bɛ yen débat sugu dɔw bɛ yen mɔgɔ dɔw bɛ yen n'i y'olu fara ɲɔgɔn kan o tɛna fɛn wɛrɛ fɔ ni nin tɛ o. non mais Gabriel non moi je pense que non ka bɛn n'u ka position ye. non Tu sais, Gabriel moi je pense que ne yɛrɛ bolo problème ne bolo non moi j'ai fait une lecture ne tɛ don fɛn sugu dɔw la quoi na ne ye ko ye cogo min na ne b'a fɔ peut-être je peux ne pas avoir raison. Ce n'est pas la première fois que Joliba est taxé de tel, c'est-à-dire Nikosu Nuna quoi. Et ce n'est pas la première fois non plus, loin de jeter les trucs sur mon confrère Alidou Atayer. Mais je pense que Nika Djamana Bella Ladoula. Mais est-ce que il faut est obligé qu'à être chargé de combien pour pas chargé de comment, c'est-à-dire je ne vois pas en quoi les journalistes doivent non, je ne dirais pas. Non. J'ai dit si vous devez si vous devez avoir des invités sur un plateau, faites le minimum de diversifier des gens qui pourront avoir des opinions différentes par rapport à un sujet. Mais est-ce que moi tu sais très bien, tu connais la position de ces gens-là, tu viens les mettre sur ton plateau pour débattre d'une situation qui est très très sensible. Et chacun se décharge, c'est normal parce que yo welo de kama. Mais et des journalistes ici, c'est à toi réellement d'équilibrer les débats de telle sorte que kuma kanana teme ka la yini were ka yekuma qu'on fait quoi. C'est-à-dire le rendez-vous des idées, c'est des idées. Et les journalistes n'ont pas le droit d'interdire à qui que ce soit de ne pas dire son avis. Mais il y a un photo là. Contexte de Kanga Djatemine, la situation de Kanga Djatemine et la situation géopolitique et géostratégique au bel de Kanga Djatemine. Moi, je n'ai pas à apprendre à Lidou Atayer comment faire son travail. Mais à chaque fois, émission animée, on se retrouve comme ça avec ces genres de sujets et ces genres d'histoires sur le dos. Avec des convocations, des trucs. Mais en quoi bon, moi personnellement, je trouve que c'est un peu de trop. C'est un peu de trop qu'il ne puisse faire 2 ou 3 émissions sans se retrouver devant la hack ou bien sans Gabriel, ça c'est trop dit. Il en a fait beaucoup, il en a fait. Oui, beaucoup. mais non. Personnellement, je comprends pas quoi. Non, et puis Gabriel est mis faux, il y avait la divergence d'idées. Oui. C'est-à-dire, moi, on est invité là, il y a qu'à faut bien compter. Et Joliba est une chaîne également, divergence, qui sont là pour clairement la position de défendre la transition. Non, on comprend. Mais Gabriel Beka Minfo, chaque fois il est dans cette situation. Moi je pense que à la première fois, le problème sera mis dans l'éditorial. Les gens ont vu que voilà. Directement à qui a fait qu'à fois donc maintenant. Donc à tes normes respectées donc la suspension qui est là. Mais en ce qui concerne l'émission qu'il faut que plateau a divergence d'idées sauf que voilà dans l'intervention il aurait dit pousser Kaoudi Mabou par rapport à cette vu que s'il n'y avait pas quelqu'un d'en face en ce moment pour pouvoir dire non mais monsieur Jim c'est que vous êtes en train d'avancer comme argument n'est maçon parce que ni opinion d'office donc s'il y avait des gens
des cas en face au loup comme c'est qu'à motion et je pense que l'objectif est recherché, voilà. c'est ça même. Voilà, donc au fond de dos, donc je vois que mais Ali vu que au Euro m'a fait aller de comment au Euro joue. Ok. Voilà, et généralement, voilà. Peut-être 20 ans, 10 ans, 15 ans d'expérience de journalisme. Il faut que les journalistes doivent tenir en compte. Responsabilité. Les journalistes doivent tenir en compte la situation sécuritaire, la situation politique, diplomatique. Est-ce que le rôle du journalisme, c'est prendre en charge tout cela avant d'animer ou bien avant d'écrire ou bien avant de faire un reportage? Mais c'est tout à fait. Mais pourquoi il faut que non, le rôle du journaliste, c'est donner non, diversifier, recouper. On a été si fort parce que l'école de journalisme. Et puis c'est quand même une question posée. Mais et au comment faut journaliste fin fla de be au début fanga du journalisme. A follow carnet d'adresse. Flana carte culture générale. C'est pas pour rien qu'on a fini dans la culture générale. Au cours il veut donner sur domaine bella. Oui. Et il faut bon nombre faut tu comme mal la soumine choubai. Neba do mimbe ikanga do ikanga barake hukumu kona parce que les médias sont très sensibles. Ni mi faut ni ite contexte don ni tara barake kichwa dola. Il veut sensibilité au toucher. Abseka ke sababu ka mau bla ngona abseka sababu ka tuguchi. Abseka ke sababu ka kale juya. Ou abseka ke sababu fana ika troupe mbe forona ni ta chwa do parce que de fait que kuna fonia bibulu et à recouper al na soro tien de données nana la temedo ite contexte do kuna foni mbe iye ni bedon ko journaliste kanga tien de fo journaliste kanga kuna foni di minde ah oui on kamo de ma be tien de il y a tien o fara nyoga ni o tien fara nyoga no tien be duguchi na fabola ibe mini informé tien de do de ikanga di est-ce que na fabala peut-être ni connaît ma code du Chili. Non, Obéo, il y a des. Non. Donc, contre internet. Non. Est-ce que tu as appris l'histoire de la radio 1000 collines de Rwanda? Oui. Ah, Obéo, c'est une école de journalisme. Voilà, Obéo, c'est Vous voyez combien de fois, c'est-à-dire les journalistes. Ou la radio, le service de communication. Oui, mais c'est parce que tout simplement, ils n'ont pas tenu compte de la situation, du contexte. Ils ont tenu compte, peut-être, ils défendaient la position des moulous génocidaires. C'est en quelque sorte qui journalisme baraque. Non. Mais c'est différent. Mais nebeka mifi il y a question me poser. Mais peut-être. Non mais ça il y a question me poser. Ça mérite d'être posé. Quand faut journaliste quand information ni à recoupement. Mais pour quand on dit en temps de crise le journaliste cesse de donner l'information, il fait la communication. Mona au fond a befo. Quand faut que tient de dode. Ay kuna fundi ladi. Akanga kuna fundi. Nganiga jina mana be bala wukono. Iga jamana kanyana ma be nyini ga dankari. Kuna fundi bara obo nemene. Avec Niefoli, Anika kuma fo. C'est la première. Avec kuma fo, mimena ni basiki ni ben ni kelenya. Tion do erebi aba kalama do te fo. Abene aba obulo. Itetanai. Kuna foni jelene do Allah qui kede. Est-ce que tu es censuré? Non, oui, censé, mais tout ça là c'est l'auto-censure. Au bede ba konna non. Mais muna ikelen parce que ne ega kuma nan dana au drama. Abiseka tieninko kuna foni bembulo, tien de do. Il est fait recoupement que il est fait bec journaliste peuple non mais je ne peux plus quand informer d'affaires que nos bibolo de la peuple informé nanto la ngo blatien de dode balaou kaouli à quoi ça aurait servi maintenant ton avec a tieni que akara sababuye ika surasu mun be kele la sur le front a eu démoralisé ay fin chamanke na fabo o kuna foni blalla Nafato là, mais faut ça c'est des principes classiques ou des besoins à quitter. Mais en temps de crise, mais ouf que journaliste aussi, il faut avoir la culture générale. Journaliste aussi, ni be barake, il faut contextualiser. Au bel be finir now. Ni ma contextualiser et mon contexte donc. Il m'a de situation mon connana au début. C'est pour cette raison en général moi mon rédacteur en chef, il y a plusieurs pourquoi avoir fait rédacteur en chef la salle de rédaction. Il va sur un journaliste chama début. Mais en général au Mita c'est un journaliste expérimenté. Il va être en scène ben nana ka kuna fo nous a traité à balaye. Na la yeni nga temeni manga teme ou jatemene muma keni kuna fo ni atemena au vu de la loi pourquoi tu es un journaliste kofolen ou la rédacteur en chef mine. Parce que au dé yamara
Le directeur de publication. Directeur de publication, rédacteur en chef, ça c'est la radio ou bien soit au niveau de la télévision. Mais depuis ça c'est au niveau de la presse écrite, presse en ligne. Pour moi, mais pourquoi on fait? Parce que il y a l'abandi. Et pourtant, journaliste est baramunke, baranyama, pourquoi on fait? Parce qu'au bout de following de you. Il veut qu'on pense pour Moufo, qu'il faut oui, recoupement manaké, vérifier les faits, essayer d'avoir plusieurs témoins ici et là, il a anglais fait. Il a fait menyana. Mais il nana y ni ne do mafa, na kanga tieni game, il va blé. Au temps où mekene ninga journaliste, il vous comme no chef à tête mais, ou à tête mais de. Au bétine, il faut savoir ça. Mais ni à la teme, qu'on faut ni à bekanga mron na fade, mais ni qu'on faut ni à mbe abena kamanifinga mayachi, kamanifinga ko yakubaya ka tatieni sirafe nafatola nafafuitala bastala mais voilà dit Gabriel il va faire comme les pharaons ça ka folenka ikanyiningale yemi sama msala. Je trouve que la question elle est pertinente parce que Mokochama et j'en veux déjà parce que dans la Amba et c'est comme on veut rester fidèle au texte alors qu'en réalité Amba Jamanachi kuma koni Gabriel Ntiga kuma tigeni yoronela abe foko ya la loi et l'esprit de la loi ko sharia bi mais sharia krefe voilà abe koloshini na haklina ufana iba koloshini hakili akonona. Vous savez niko ibe to texte ko en réalité iba kalama ko était na que pour moi était na que journaliste nyinamaye. Pourquoi? Donc, texte a changé là. Non, ce n'est pas que texte peut changer. Texte pour une bonne raison. Okay. Mais texte est la contexte fanatique lié. Contexte dont là tu peux faire usage de tout ce dont les textes recommandent. Mais contexte dont là, il peut texte tout, tu essaies de voir ça, sur le plan institutionnel, social, ainsi de suite. Il m'a dit que ni de la enquête pour les journalistes d'investigation. Enquête dont tu publierais. Donc, là, ils vont finir par trouver une solution à l'amiable qu'on peut gérer. Mais pourtant, il n'allait jamais trouver un issue favorable à l'affaire. Mais pourtant, pour l'éthique et la déontologie, ou bien ne ko ke ka to texte ko sisa ibo luka maya de nyini ka dlanwa ou bien ba nyini ko bla nyona à jamais. Tu fais le choix. Pourtant les textes te disent que c'est de l'information et quand a bla moko ka disposition au cas donc mais il na cheni do de ke les enquêtes do ka ma publié, n'est-ce pas? Parce que quelque part on a préféré jouer la carte de l'apaisement ainsi de suite. Donc il faudrait pas que il faut être intrinsèquement fidèle au texte. Hey, minu yerebe na nkala afen na fen nuna nu luka jamana kononado an yereba don an yere nyebalo beka kuna fono traité chokomina. Ils traitent l'information selon la vision politique de leur pays. Et on voit tous les jours comme il y a des ni aucun journaliste que nous prenons comme des exemples, ni aucun traitement de l'information qui a terminé. Parce qu'on trouve que c'est honteux. Mais parfois également, oui, les questions d'intérêt national là, par exemple, mais la personne a touché les biens publics. S'il n'est pas, il va de soi que et c'est d'ailleurs notre rôle. Peut-être il va sur le service d'enquête, et les unités d'enquête peuvent approfondir à travers nos écrits. Mais question d'obéir, question d'intérêt national et de sécurité nationale, sociale, souvent, il faut vraiment faire extrêmement attention. Les textes sont là, mais il faut souvent aussi faire preuve d'humanisme. Parce que en réalité, Anye kunafuni di soro minu bolo olu ba fe anga kunafuni di chokomina tumadawla nanye kunafuni di ochokoyala ambe bla ere juguyala. Et il faudrait que les journalistes comprennent ceci. L'éthique et la déontologie, c'est bon, les textes sont bien bons.
Bon, non, bon. Que mais en réalité, là, moi, je ne serais pas d'accord dire que les textes sont bons, et la pratique ne peut pas être liée à la... Même ça, les Kelendima, ni ka carte de presse, c'est ça, Moudé Bakan. Le nom de la rédaction est ton pays, n'est-ce pas? Et tu es journaliste chica carte de presse, et que Jamana dotate. Ko anaka Jamana défend, c'est est-ce que lié les noms? Ni a mais ko Jamana ni fait Bakan, c'est parce que il y a Jamana dende. C'est comme si quand j'entends les gens dire que non, il faut privilégier sa foi religieuse au détriment de ton pays. Yeah, mais il Jamana deng moshika et pièce d'identité quand tu es de telle religion. Il vient ni dîner mo mais il ni Jamana dende. Ça veut dire que tu as l'obligation de défendre ce pays-là. Ni be Jamana denya nyuma amirina na hakilna kononana. Il faudrait pas qu'anga nyino yoroni kokoi Mali nié anka Jamana ye wa Mali de anka fin ou fin anye fin ou fin tout ce à quoi on aspire aujourd'hui là anka nga bela jelenga kani Jamana ni ka kishi ka protéger. Et la communication en est l'un des éléments qui doit être mis en contribution pour stabiliser ces pays. Très bien. Moi je suis d'accord avec les textes, mais je privilégie d'abord l'intérêt de mon pays. Très bien. Et Jamana infana ka tenir en compte que Jamana dembena akina de do BTC ka jeka buru fie flokelena. Donc Moussa ka kuma ka laban juma ni affaire la régie be ka informer ka RTMena. Kuma chekunche ko kuma ka laba ko de. Alors bon ne be mi fo profession konnana i ka professionnalisme kera chugo erreur bi soro kuma dola. Moi je pourrais dire que souvent au même ressort. Mais cela ne veut pas dire... C'est qu'à considérer en tant qu'erreur. Non, oui, mais en quelque sorte... On va attendre le rapport. On attend le rapport parce que je ne suis pas là à juger, mais nous avons essayé d'analyser et expliquer ce qui s'est passé. Mais en tout cas, ni qu'on veut ni plaider, ni autorité de la communication, n'a pas de décision montée, je pense bien à qui avertissement. Ni au moyen au goût blasera. Au caf, ça ni fermeture parce que mec a mis d'eau da, si ça ne coca datgun. Ka suspend, je pense bien à Massioma. Donc et voilà. Peut-être aujourd'hui, peut-être c'est Joliba, demain ça peut être n'importe. Non, c'est pas tous les médias, mais il y a des citoyens. Oui, même les citoyens. Peut-être aujourd'hui c'est la presse, mais ça peut affecter d'autres domaines. Voilà, donc on joue à l'apaisement. La corporation de laquelle qu'en soit, en Boraka, Tchandou Fononyana, mais au thé en abalma ça. Donc on connaît ce que mini koni ni amau kluba ankana ukala ye Joliba uku magoto kako la ye frère bise ka soro chugumna pour bise ka continuer alsa ou beka bara munke ka mau kuna fonia parce que Joliba aussi donne de la bonne information. De la bonne information. Voilà donc on va continuer ou ka bara fe ina fu be delika ke chugumna. Je pense que bara konana ni ka audience ni ka impacter ka bon kuma dola. Nimbekeni filikera konana mangombe boya. Même les médias qui se disent assez puissants et professionnalisme boula souvent dérapage ou beka konana quoi. Ou beke mais la nginu te quoi deux fois. Donc on va faire wabla omina kono oku mogoto haki nyaye ka maison de la presse aussi a fait un communiqué kaira ka foko bon voilà à qui beka décision monta il faudrait que tout soit respecté parce que il y a observatoire Palgata voilà Burkina ko fana anga galon ko ina ko ya yira ka foko galon ko be ka dia on fait ina fo sankise ko observatoire Palga do e mon fo ko la ko nous bena on a fait au conseil voilà conseil supérieur mon fo la ko nous bena anga haki saisi au kununa ko donc maintenant ou kala ye ko la ye parce que avec tamina je pense bien on va à l'apaisement. Amanga tablarder faire déjà je vois que les fêtiers de presse on a fait un communiqué aussi en ce sens voilà donc je pense bien à Koukalaye voilà monsieur oui. Donc Gabriel chez nous et ben c'est comme on ni na en tant que d'akurunya là-bas c'est ça justement c'est la kenn fera togomina peut-être mo chamambolo avec presse kunka ou bien mo chamambolo bibina presse peut-être chamamike ou mandi mais mi fana bike no kadi mo ku akinato la peut-être amna c'est au fait émission amna c'est l'émission clôture c'est oui ça m'a que ibaro ni ce serait mentir de dire que Joliba était
c'est l'une des meilleures stations, donc akadatu walma nyangata suku do ka soro ka programme suspend vraiment avec Vidibaye autant fait là. Moi personnellement je suis solidaire à la direction de telle sorte que au fanaka mesure d'autres ni a écoute ma beko mrobe que idala fin suku do là. Non, c'est un peu récurrent parce que ça bon. C'est vrai, ni be barake akachukola ni barabeke kanyatuma dola, c'est pas évident que bella gelé. Pas forcément. Non, le dérangement ne veut pas dire. Le dérangement ne veut pas dire. Tu sais que Ambeka affaire n'est minimisée peut-être parce dérangement que qui n'était pas entre nous et le Burkina Faso qui est aujourd'hui un partenaire stratégique. Est-ce que ça devient incompréhensible jusqu'à tel point que le Conseil supérieur de la communication du Burkina Faso a fait accompli? Est-ce que ce n'est pas quelque chose? Vous savez, ni ba fait faire on fait qu'elle n'a qu'on follow dame na ibi sigo ni damaira de ira la pour ka nyona wara kanana ke. Mais qu'on follow madame. Mais c'est pas. Mais non, ça entre le Burkina et le Mali. Je pense que madame l'émission il a peut-être doka formi ma dia. Non. Doka formi ma keka transition dans des. Il faut juste observateur Palga a fait. Palga Tafo. Oui, ça c'est un média aussi burkinabé. Et pourquoi je pense que ni Palga a fait un jatemine point d'interrogation banyama à titrer non. Nous te doutions en gros. Ok. Ni affirmation et ni voilà. Donc engage un homme politique. Oui, qu'il fallait faire comprendre que ça n'engage que lui. Demander est-ce qu'il a des preuves. Ah. Maintenant, demander à quelqu'un est-ce qu'il a des preuves. Oui, si il pense avoir des preuves, bon, peut-être ça c'est autre chose. Mais toujours est-il que moi j'aurais voulu que le journaliste dégage sa responsabilité dans cette affaire pour dire que lui il n'est pas partage pas, c'est sa version des choses et ça n'engage que lui. Tu sais que il y a expression ni dans la quoi. Mais les présentateurs en quelque sorte, plateau quand ils ne partagent pas les points de vue. Maintenant, je veux tout simplement que il faut qu'on a été à Fatikomina, c'est-à-dire c'est-à-dire on ne jette pas l'eau avec le bébé avec l'eau de bain. Kodokera ama bain. Et je pense que mon excellent confrère Alidou Maïga n'est pas infaillible. Mais ni comment devait na basique ni comment ma mine n'a pas poussé à ce niveau là avec mes frustrations. Et ce serait dommage que à cause d'une telle affaire que la presse malienne soit mise en branle parce que on n'aurait pas apprécié ceci cela. C'est-à-dire il faut mesurer les contours de la chose qu'à gestion réunie à Kola de telle sorte que Agnoranaore Kananake et que voilà Aki Kanana Aérefana Takablamina donc comme quoi voilà et il va couper l'air sous les pieds. Ce n'est pas bon non plus parce que et pourtant à do ye tien o tien do fana fleni tien mama diu kabini lawali ni tikera kuma suku do fo ni aye ko mangambe chaya la c'est souvent très généralement il est fait informé qui n'est pas partagé par beaucoup de gens qui pourraient être une source de tension ainsi de suite tension fana muteka fo ko mi fora ko galondo mais il faudrait aussi que Nikma Bebo Anda, quand mi betali ke Anda fait jamano ma surtout animinu be jela ni watina anga laje akakekuma basigili anga na don